Mamadou Issa Keita ne bɛ baara kɛ Satan Mali la. Bi an initiative ta ka suntigɛw dilan ka na di an badenw ma minnu bɛ moto la minnu bɛ sen na minnu ye lujuratɔ ye a bɛɛ lajɛlen walasa ka yira la ko Satan bɛ yan olu bɛɛ kama Mali kɔnɔ yan. Tiɲɛ yɛrɛ la nin wale ɲumanba ye parce que nin ka fisa jamana kɔnɔ surtout fantan minnu tɛ suntigɛ tɛ minnu bolo n'olu bɛ nin sɔrɔ la a bɛ k'u ma fɛn ɲɛnama ye et puis mɔgɔ minnu fana yɔrɔ ka jan bɛɛ tɛna bɛn ni suntigɛ a ka yɔrɔ la o yɔrɔ min ka surun mɔgɔ la n'o ye nin sɔrɔ ka fɛn kɛ o ko hakilina ɲuman ye quoi. Mɔgɔ caman bɛ suntigɛ surtout ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan sun ninnu ne ye nin sɔrɔ a bɛ dɔ bɔ n ka suntigɛ dépense la bi journée kɔnɔ bon an bɛ Ala deli fɛnɛ a y'a dabɔ mun kama Ala k'a bila aw ka mijaani na Ala ka sun tɔ laban ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'aw sara décodeur in fɛnɛ Ala k'a sankɔrɔta kosɛbɛ kosɛbɛ. Excusez-moi, je ne sais pas comment m'exprimer vraiment en Bambara là, c'est qu'il faut, parce que ça m'a tellement surpris avec ce système Sunakari, vraiment étant déjà sur la route et qu'il est déjà presque l'heure de la rupture. Ça m'a beaucoup fait plaisir. Et je crois que dorénavant, je suis déjà, comment dirais-je, je fais partie du réseau déjà. Hein. Certains mi décodeur mi HD. Ka dɔn fana HD min fana don anw yɛrɛ ka satellite b'an yɛrɛ bolo décodeur Satan nana fɛn caman kama n'o ye ka buge da nɔgɔya maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma fantan fara faama kan bɛɛ ka ja ɲɛnɛma sɔrɔ k'a filɛ an y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na Satan nana bɛɛ lajɛlen kama silamɛ fara Mali fɛn fɛn religion fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka la fasamantiya ka essayer k'a yira la k'an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ qu'on est proche de vous jago dɔrɔn tɛ.